ne bɛna kɛ cɛbɔ ye siga t'o la wa ne bɛna se sɔrɔ ɲɔgɔndan tako fɔlɔ la Umaru Ambalo y'o fɔ AFP kunnafonidi sɛbɛn ciba dɔ ye tɛnɛndon wula fɛ. Umaru Ambalo n'a ka san 2020 kalata sɔsɔra a kɛlɛɲɔgɔnw fɛ. A seginna a ka jamana na kunun tɛnɛndon a taama kɔfɛ Rusi jamana kan. A ka bɔli waati la fangaɲininaw tun ye wele bila wulikajɔw la ani ka jamana muluku kabini alamisadon don min na a ka fɔ la jamanakuntigi Ambalo ka fanga sarati tun kan ka ban san 5 a kalikasiyɛn kɔfɛ février kalo o tile 27 na san 2020 na. K'a sɔrɔ lakanabagaw bilali ka ca kosɛbɛ Bisawo kɛlɛcɛw ka wulikajɔ tun ma wuli. Jamanakuntigi y'a jira fana ko ale yɛrɛ ye cikan di ka CEDEAO ka ciden jɛkulu gɛn. Farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO o delilibagaw tun bɛ Bisawo ka taa février kalo o tile 21 na ka se tile 28 ma walasa k'a ɲini ka fɛɛrɛw sɔrɔ danfara minnu bɛ fanga ni fanga sinamatɔn cɛ jamanakuntigi ka fanga sarati laban don kan.